ka foli kɛ an lamɛnnikɛlaw minnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoniw na ni waati in na Malikura kɛnɛ dayɛlɛnkan ye nin ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC ni juma janvier kalo tile 24 san 2025 kunnafoni kumabaw filɛ nin ye ninnu ye. A y'a layidu di wa a y'a waleya fana l'Amérique jamanatigi kura Donald Trump ye layidu tun di k'a fɔ ko n'a ye fanga ta k'a bɛna tungaden yamaruyabaliw labɔ jamana kɔnɔna la awa a yirala k'a fɔ ko tungaden 100 ɲɔgɔnna taara sɔrɔdasiw ka avion na k'u labɔ l'Amérique jamana kɔ kan Mohamed Touré bɛna détails di an ma sisan jɛmukan kɔnɔna la. Janvier kalo tile 29 nata ninnu na Mali ni Niger ni Burkina Faso bena u ka passeport kuraw labila u ka jamanadenw ye. A taabolo bɛ ka bila sen kan ka bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni AES Alliance des États du Sahel tɔnkulu jamanaw ka bɔli ye CEDEAO tɔn kɔnɔna la. Bi ye juma ye musow ka kɛnɛ bɛ sigi Malikura kan o la an bɛ taa an ka lasilikɛla Njayi Sanu sɔrɔ fo Bobo Julaso ni kunnafoniw bɛna fara kunnafoni tɔmɔlenw kan an ka lasilikɛlaw fɛ duniya fantan 4 kɔnɔna la ayiwa ka tɛntɛ aw ye sisan jɛmukan kɔnɔ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to an ka kunnafoni sira la a k'an bɛn sisan. Ka segin k'a fɔ aw ɲɛna ko kura a k'aw danse an ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔna la an bɛ na l'Amérique jamana kan yan nɔ tungaden 700 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnw minɛna ka u bila sɔrɔdasi pankurun kɔnɔna la k'u labɔ l'Amérique jamana kan nin taabolo in ye l'Amérique jamana kuntigi kura sugandilen Donald Trump ka layidukanw ye a ye minnu kɛ a ka yɛrɛkofɔw senfɛ l'Amérique masayaso ale y'a yira k'a fɔ ko a bɛna kɛ tariku kɔnɔfɛn ye Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Trump ka fanga ye kojugukɛla 538 minɛ minnu man ka kɛ yan sariyatigɛ la. Maison Blanche ka kumalasela Caroline Levitt y'o laseli kɛ X kan. A ko mɔgɔ 100 gɛnna ka bɔ jamana kɔnɔ sɔrɔdasi pankuru kɔnɔ. Jamana kɔnɔtalaw gɛnni wulikajɔ baara min ka bon tariku kɔnɔ o bɛ sen na. Kumalasela ɲɛ sɛbɛn ka fara kan ko layidu tɛmɛna tile damadɔ Donald Trump ka fanga sigili kɔfɛ. All illegal entry. Donald Trump tun ye layidu ta ko a bɛna bingani ba kɛ jamana kɔnɔtalaw kan minnu tɛ sariya kɔnɔ a ka yɛrɛfɔ ko waati la. Wa a y'a ka sarati filanan daminɛ tɛnɛndon ni sariya dɔ ye minnu tun laɲini bɛ ka dan sigi u ka nali la Amérique jamana kɔnɔ. A ye gɛrɛnte yamaruya n'o ye état d'urgence laseli kɛ woroduguyanfan Mexique dancɛ la ka sɔrɔdasi bilali laseli kɛ ka sɔrɔ a ye layidu ta ko a bɛna dunanjuguw gɛn. Waati dɔɔni ka kɔn Maison Blanche laseli ɲɛ New York dugutigi n'o ye Ras J. Baraka y'a jira a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ alamisadon ko tungako ka lakanabagaw ye bingani kɛ sigida baarada dɔw kan ka dugudenw minɛ ani jamanadenw fana ka sɔrɔ u ma yamaruya sɛbɛn jira nin dugu nin kɔnɔ New York kɛrɛfɛ. Duniya kelenya tɔn ye jaabi teliyala jumadon ka hakiliji kɛ Washington ma ko kalifadon walifaso la n'o ye azili ye o hakɛ danna diɲɛ bɛɛ kɔnɔ. An bɛ to halisa l'Amérique jamana kan yan nɔ jamana kuntigi kura Donald Trump ye laseliw kɛ alamisadon na k'a fɔ ko a ka fanga bɛna kiiri kɔsegin kɛ ka kɛɲɛ ni foroba kiirikɛla ka sendaliw ye a ka danatigɛliw kan min ye ka dansigi kɛ jamanadenya sɔrɔw la bangew senfɛ l'Amérique jamana kan foroba kiirikɛla nin ka waleya bɛ jamanakuntigi ka danatigɛli ni a y'a bolonɔ bila min na lɛri damadɔ dɔrɔn a ka kalikasiɲɛ kɔfɛ sɔsɔ sonsoro ne tile 14 ɲɔgɔn ye. Kunungo jamana 15 surunadonnikɛlaw ye laseliw kɛ k'a fɔ ko Maître Guy Hervé Kam Burkina surunadonnikɛla tɔgɔtigiba ka minɛliw ye nin y'a san 1 ye u ka jamana mɔgɔw fɛ ye binkaniw de ye. Georges Atino bɛ ɲɛfɔ an ye. N y'a a san 1 k'a fɔ ko Guy Hervé Kam datugulen bɛ kaso la k'a sɔrɔ jalaki kun fosi tɛ a la wa ka kɛɲɛ ni diɲɛ sariyabaw ye Burkina Faso ye bolonɔ bila minnu na Guy Hervé Kam kan ka labila lafisabaga ninnu bɛ jɛ ko o de fɔ u ka dantigɛli sɛbɛn kɔnɔna la. Guy Hervé Kam ale yɛrɛ ye lafisabaga ye mun dɔnnen don kosɛbɛ Burkina Faso politiki kɛnɛ kan wa cɛ in tun minɛna san 2024 janvier kalo tile 24 su ka dugu jɛ tile 25 la Wagadugu pankuru jigiso la. O waati cɛ finitigi dɔw olu de nana tɛgɛ
tɛgɛ d'a kan ka sɔrɔ ka taa ni a ye sani a ka kalo 4 ɲɔgɔn o kɛ Burkina Faso gundola sɔrasiw olu ka bolo kan. O kɔ marisikalo tɛmɛnen Burkina Faso kitiso dɔ tun y'a ɲini ko Gervais Kam ka labila. O jaabi kelen o nana sɛmɛtiya latigɛ dɔ fɛ mun taara tuguni avril kalo tile 23. Kalo kelen o kɔ Gervais Kam ale minɛna tuguni sabula jalakira k'a fɔ ko a kelen do ka bɛnbɛnbɛn dɔ labɛn jamana juguya la. Juillet kalo mun dara o kan Gervais Kam minɛna tuguni nka lafasabaga kulu minnu farala ɲɔgɔn kan ka dantigɛli sɛbɛn bɔ olu bɛ o kanbɔ k'a fɔ ko ni jalakilikan ninnu si sinsinnen tɛ tiɲɛ kan sabula ko Gervais Kam ko ale jalakibali do wa ko a ma fɛn fosi kɛ a jalakilen do fɛn minnu na. Hakili jiginna Gervais Kam ale tun jijalen no kosɛbɛ Burkina Faso jɛkulu dɔw la i n'a fɔ Balai Citoyen o mun y'i banba kosɛbɛ ka wulikajɔw bila sen kan waasa ka dansigi Blaise Compaoré ale ka fanga la san 2014 waati. Gervais Kam ale dɔnnen do fana Burkina Faso ka kɛɲɛniya ka lafasabagali baaraw ye sabula ale de tun ye Thomas Sankara ka du olu ka lafasabaga ye ka kɛɲɛ ni kiti ye mun tun bɛla ka ɲini ka tiɲɛ bangi Thomas Sankara fagali kun jɔnjɔnw kan. Burkina Faso jalakilikan kɔni bɛ to ka bɔ ka bin Kapitɛni Ibrahim Traoré kan ka d'a kan ko maa mun tɛ a ka fanga suma fɛ ko a bɛ to ka olu dɔw minɛ ka olu datugu. An bɛ to Sahel jamanaw kɔnɔna la ka na ni kunnafoniw ye janvier kalo tile 29 nataw la Mali, Niger ani Burkina bɛna u ka jamana taamakɛ sɛbɛnw n'o ye passeport ye nazarakan na labila u ka fasodenw ye. Nin waleya ninnu bɛna kɛ ka bɛn n'u ka tɔndenya ninnu bilali ye pewu ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la. Mariam Kuyate, VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ kuma a kan an k'a lamɛn. Mali marabagaw ye latigɛ min ta ni ka yira k'a fɔ ko min ye passeport ye k'u bɛna bila sen kan janvier kalo o tile 29 la o siratigɛ la sa malidenw kɔni olu hakilinataw tɛ kelen ye an ka jɛ ka maa dɔw lamɛn. Passeport ko ni a sigira sen kan usara a bɛ mɔgɔw arranger mais mun tun bɛ mɔgɔw arranger kosɛbɛ o y'an ka carte d'identité ko ni carte biométrique parce que minnu bɛ carte biométrique ɲini olu ka ca minnu bɛ passeport ɲini. Mais n'u ye passeport fana da nɔgɔya ka kɛ carte d'identité sugu ye ni bɛɛ y'a ta fana o fana ka ɲi parce que mɔgɔ tɛ voyager tuma dɔn n'a b'i kun o ye assurélen mais u k'a da nɔgɔya ka a kɛcogo kɔni nɔgɔya mɔgɔw bolo an bɛ se k'a sɔrɔ cogo min. An ka passeport kura ko ne kɔni fɛla koba tɛ en réalité ne fɛla koba tɛ parce que ça fait quelques années maintenant en Maliens on a des difficultés avec nos pièces qu'on appelle carte biométrique. Moi je préfère toujours qu'en carte biométrique au cas où des 5 ans. Et je pense que ça serait mieux. Mais u ka a kɛ de telle sorte que bɛɛ ka se ka papier ninnu sɔrɔ ka sɔrɔ ani mun ni fɔlɔ ta ninnu tɛ kelen ye u ka sɔrɔ togo a sɔrɔ togow ka ɲa ani a wariw ka dɔn jamanadenw fɛ voilà et ainsi de suite a kow ka ca mais u ka mise en place bɛɛ kɛ pour que nin ko ka abouti jusqu'au bout quoi. Nga ɲiningali fanba min bɛ ka kɛ malidenw fɛ yala CEDEAO maaw bɛna a yamaruya taa ni ka seginw ka kɛ halisa n'u ka passeport ye wa n'a ma ɲɛ an bɔla a kulu kɔnɔ maa dɔw ka fɔ la ko ni latigɛ tɛ ta ɲɛmaw fɛ ka sɔrɔ sigi ka fɔ ma kɛ a ko la. An ka autorités bɛ yɔrɔ min na bi peut-être ni kuma ninnu ta u kun fɛ i bɛ taga sɔrɔ n y'o de fɔ n ko sigi kumaw de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko peut-être document kɔrɔ minnu b'an bolo k'a fɔ ko document ninnu tɛ fili u tɛ tiɲɛ parce que a sababu kɛ k'a fɔ k'an bɔra la ye donc mais i bɛ taa sɔrɔ u ko ko document in ka to an bolo fo ka taa se wagati min ni k'a sɔrɔ mɔgɔ min ka document délai d'accélération n'o sera donc je pense que i bɛ taa sɔrɔ o tigila kumaw de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ c'est pourquoi an ka autorités ye disposition ta ka mɔgɔw kunnafoni a la. AES passeport bɛna bila sen kan janvier kalo tile 29 ka kɛɲɛ ni jamana marabagaw ka fɔtaw ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye CEDEAO passeport ye min bɛ anw bolo nin waati in na ko an bɛ se ka baara kɛ n'u ye yanni u ban wagati cɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Kayi VOA Bambara tɔgɔ la. Ni m'an ka jɛmukan tako fɔlɔ kun cɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na sisan ka na kunnafoni tɔw lase aw ma a tako filanan kɔnɔna la a k'an bɛɛ sɔnni.
angona amba fode ani yantuma angan juma don jemukana amna talike Donald Trump segna Maison Blanche la ka ke Amerique jamana kunti binani ni wolongulana ye san nani bolenko ayo wile da aka kalikansien o jemukana tenendon ko Amerika sanu sarati damnena ayela iduta ko jamana ni ɲɔgɔn sani ni fere hakɛw bena sigi ni ka salen gosi jamana wɛrɛw kan wa aye jatige wale sariya yamoralu dɔ laseli kɛ Mexique dancɛ la o min ye jamana kɔnɔtalaw kɛlɛli dɔ ye mun de be se ka sɔrɔ Donald Trump ka fanga filanan nin na farafina gun jɔyɔrɔ bena kɛ jumɛn ye Amerique jamana kɔkan ko politiki siratigɛ kura nin kɔnɔ ayiwa an balimaw ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka juma don n'o ye janvier kalo tile 24 nɛgɛ kaɲɛ 19 na fɔɔ kana se 20 na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique kan an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa nin kana fɔ kɔ dɛ ni an seginnen ka na an ka kɛnɛ kan studio 53 kɔnɔna la VOA soba kɔnɔna la ka fɔ an lamɛnbagaw ye ayiwa aw bɛ Mali kura jɛmukan de kɔnɔ k'a lamɛn ayiwa sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛ taa farafina camancɛ yan fanfɛ bolow fɛ fitinɛ wulilen don ko kura bi juma in na RDC kɔrɔyan fanfɛlaw la Congo foroba sɔrɔdasi lakanakɛlaw ani u ka bamancikulu marifatigiw u n'u ni ɲɔgɔn cɛla la duniya keleyatɔnba ka laseli la mɔgɔ 800 ɲɔgɔnna olu de kɛlen bɛ kɛlɛɲɛbolilaw ye a ko hukumu kɔnɔna la kabini janvier kalo waati daminɛw la Mariam Traoré ni kunɲɔgɔn damadɔ ninnu na M23 ka jɛkulu ye dugu minɛ jɛkulu maramafɛntigiw ye Goma dugu minɛ tile kelen fitinɛjuguba wulilen kɔfɛ alamisadon bi juma sɔgɔma fitinɛw daminɛna ko kura finitigiw ani lakanabaga seereya dɔw ka fɔ la ko nin fitinɛ in kɛra yɔrɔ min na ko kilomɛtiri 20 ɲɔgɔn de bɛ o ni Goma dugu cɛ duguden mɔgɔ 2 o ni bɔnɛna min kɛlɛ daminɛna ni mugufuruw ye nin seereya ninnu dira u ka marabolo ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ Jean-Marie Maloza a fitinɛ min bɛ senna gɛlɛya n'a kɔlɔlɔ fanba kɔni bɛ ka bi dugudenw de kan kɛlɛɲɛbolila minnu ye u sigiyɔrɔw bila a koɲɛ senfɛ hakɛ sera mɔgɔ 400 ma i n'a fɔ duniya keleyatɔnba Nations Unies ka bolofara min sigilen don kɛlɛɲɛbolilaw ka hakɛw tɔbɔtɔli kunna HCR olu ka kumalasela ye a kunnafoniw sɛbɛntiya cogo min finitigi ɲɛmɔgɔ dɔw ka seereyaw senfɛ ka fara duniya keleyatɔnba Nations Unies fɛnɛ ka seereyaw kan min bɛɛ lajɛlen lasera AFP ka kunnafonidisow kan y'a sɛbɛntiya ko Kivu kɛɲɛkayanfan mara ɲɛmɔgɔ General Peter Siremwami jokina marifakisɛ senfɛ kunu alamisa tuma min na a tun wulilen don ka fara a ka kɛlɛcɛw kan ka taa kɛlɛdaga la labanna ka fatu bi juma sɔgɔmada in na sisan an bɛ taa Gabonkaw fɛ yen nɔ yirala k'a fɔ ko Gabon bɛna segin bɛjɛ fanga kɔnɔna la sɔɔni u ka kalataw dɔgɔ tigɛliw laseliw ka bɛn avril kalo tile 12 ma laseliw kɛra furancɛ fanga fɛ General Brice Oligui Nguema ale ye fanga ta Ali Bongo ka fanga dafiriliw la utukalo la san 2023 waatiw tɛmɛnenw na a tun ye layidudi kɛ ka furancɛ fanga bila sen kan san 2 dɔrɔn kɔnɔna na ayiwa nka a ma kan ka ɲa kɔni dogo ka kɛ cɛbɔ ye kalata ninnu nataw la kunnafoni siraw ka laseliw la sisan ni y'an selen an ka musow ka kɛnɛ ma ayiwa bi ye juma ye a bɛna an semafa ka taa Bobo Julasokaw fɛ yen nɔ ka taa an ka laselikɛla Njayi Sanu sɔrɔ yen nɔ Njayi an ka foli bi ye awa ko musow ka kɛnɛ bɛ mun de bolo bi k'a yirala k'a fɔ ko musomisɛnninw n'u furula ka ban ka don dɔrɔn ka kɔnɔya kelen kɛ ka ban k'u b'u bolo b'u yɛrɛ kɔrɔ u mago t'u yɛrɛ la bilen i ka baro ser'o de ma sisan kuma b'i bolo a ɲɛfɔ an ye Kayatu ale yɛrɛ lo e ni ce kosɛbɛ i ni wula ne ka fori bi e ye ne ka fori bi Malikura baarakɛlaw bɛɛ ye Bobo musow ka fori bi ye Burkina mumɛ fan 14 bɛɛ ka fori bi e ani VOA Banbara baarakɛlaw kelen bɛɛ ye aw min kɛnu ka a ka dɔn k'an bɛ VOA Banbara sanfɛ Malikura kan ni Ala ye juma juma yira anw na an bɛ bɔ nin kɛnɛ nin kan nin wagati kelen na ka sigi ka dakuru ɲɛ kelen fɔ musow kun kan ko kan walisa ɲɛsumaw ka na an ka sigidaw ra ayiwa furumusow ka yɛrɛ labila o le ye an ka bi baabu tagabolo ye Kayatu a filɛ kɔɲɔmuso cɛ ka ɲi ni ti bi kuma ye Bobo Julaso o lon tile ma an b'an sawa kosɛbɛ kangalaw bɛ sama tendaw bɛ mɛnɛmɛnɛ farikolo nugu i n'a fɔ butɛliw an bɛ samara sen jan dɔ k'an kɔ kari an bɛ se ka changer fo complet 70 tile kelen kɔnɔ jolimadiya dan don bɛɛ bɛ fɛ k'i ɲɛ da anw kan parce que anw ma ka di olu ma nka anw cɛ ma muso jojolu bɛ to ni sawuraya na furu tɛmɛni kɔ i ka cɛla la kɔɲɔ mana kɛ dɔgɔkun damani dɔrɔn ni sera kɔɲɔmuso dɔ fɛ i tɛ bila n'o ye i yɛrɛ ra ayiwa bɛrɛ daminɛna
boli kelena kuma sena tama ngolo bo koshi ka gongo mugu bora maquillage bo sonsoro o bla yoro la fuka fili a maquiller tigi bangam olu be to yoro la fuka fale ina fo nyon ni drodo ka so kono era te tugu gabu kono na te se ka fle mulo be na nini ye an ka sigidara aka lo ko yere labla milo akel no ka fien chama do an ka gasora ni sera gaso chama na mankan kun kan ko bi taga ni le kan amna na menike an ka kala mo fe keneka amna na beni cho yo fono muno kera ina fo o tu sigino ka an ma kono le ni kuma ni bera muso yere ko di an kuma di muso ma an tara logoda konko an sera sugu fiora an dona yere masiri sora an senfa ka se barake daura kin kono na mato ali gwaso segerera muso na fo awye o yorola mulo yake ulubu o bolobo o yere ko ka seni ekenima aiwa chama yo yere kalfa awma o ka sere nyonwa ya fileni muso si sarantante ifurulon gomashu beke soni fara be dun nyesu be digi kungolo be lalaga ganibike luye do ka yere masri dan lu konya temeni ko dogokun damani dron furucho be fili o furumuso ma madu kona tay brode fere baraye sugu fiebara ebirani ibi konga ya ye choko kan abi atire sisa nana na ka chara sig nana na ka chara sigira sisa abi som keni foka dansra otunu ta fe senda fonfoni nyoronko seni ganga mugu muso noni mandi chesiye madu yo chebadoye ni yɛrɛ tana ye muso nɔgɔnin de ye franchement di muso nɔgɔnin man di ne ye muso nɔgɔnin cogo di bon muso nɔgɔnin ye cogo b'a yira kɛ ni donna fɛ finikolon dɔ bilanin bi yan yɔrɔ la tu vois nɔ bo nɔgɔn lo yɔrɔ ti jɔsi ni mɔgɔ yɛrɛ nana bɔ i ka ten ele min yɛrɛ bi cɛ i bi to ka mama min yɛrɛ ma ta sɔrɔ burusɔn yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ nɔgɔ tu vois nɔ bon ni kun yɛrɛ n'a bɔra i yɛrɛ bi décourager ne yɛrɛ min yɛrɛ sen pɛrɛnna ale muso cɛ ka ɲi n'a sen pɛrɛnna vraiment a ti ne ka gu ye ale yɛrɛ man di ne ye Idrissa Sanfoka korositara bobo muso shama ka pare tara dan ko ke yoro tagama la do ba ka fane sanga bla ko ni janjuba te bonayi ko ni ko te ki kono to te bonayi o te way ele parni ka bla ele ni ke ni nokon ke o alo ele ka janjuba yo ka konfuru nye chebe na fulo mi chena musura obe dabla furu temeni ko o tadi je tadi sansan bote du rasura nya fo so tu mango mankene apo mi barara sani ka che ka war soro bi I ka sul ka wuli che do badi me che tanchema amat me flaka abu ya fama je suis sûr que che do atna di oye mais réalité do Angeli nyanu kelendara kantini ye niko muso boko nyuma maminata watara fe iko muso mi be sa yere koro na folo nyinira aha o la ben warin do bi soro la e ma ke kelengele no bo kedo e furu ka bandro ko bora le kuna ne ko ti don don kera ne kuma na se ka ta mbali man ko fi ka don don no ke e kana sigite e ka ngati balman ko e ka ngata balman ko balman e ko rom so dem so na furu ko do ko kana donc e transfert dron black na dinema wa wora isi mo se ka ta te gansa vaccination ne tro ke wa flani ke na flaki yere masrite bena fio foni akili sigi bi yoromi padi koda la kwande fe furuso kaliyani lo o nyogoma bi eni dusu kasi bira fana de fois kiti se ki yere la mais amula bu dusu kasi blora furu ti se ne ma dusu kasi so kan be tasma mene fo yuko ka toblike ni tasma mene ka banko agbani lo papa pa o ta muso tige kana afaranka ai muso tige le tumba tige kono na nete ika muso malabe o kama lo bita muso tige atige kana ale fana bena na keti problème yi kele ni soro aya yere blani problème kele bena deuxième ni fana soro dusu kasi e chamanta kunyi ibe benu muso doye ina fo fato Angeli nyanu ko ale yoro manjan o tigira mogo nuna neti mo ya tamana ka kuma yere ma fo mo fato lo jani fana yoro tumanjara ambi tama ami kuma kele parce que dépense kungo problème temeni lo anka nan songo do amba dafa cheme bidi fembe ka gale e bi saka cheme falaka kelen wari ko kelen wakati danya fono muso mana ta sigi yorora aketa obe buguya niye barakisa tiemtori ka miriya tai kanote surtout ni demso bi bole ka nga fribuli ka gake ko la don tututu e ba wakati bi mani
muso labɛnni kɔni ka di cɛw bɛɛ ye nka kelen no bi o labɛn wari bɔ Ibrahim Wedraogo jɛnna n'o ye muso ka yɛrɛ bila munamisɛnw na walima wala kilɔti o kilɔti dendenniw o jupɛti o wala ka yɛrɛ bila tan kɔnɔ ka to ka ba kɛ i ka cɛ bi filala ne ne kɔnɔ a ka di ne ni muso b'ale kɛ n'a y'o furu ka b'a sɔn ka wari don muso yɛrɛ la ni sunkuru tigɛra et puis a donni i fɛ so ni muso ka saba u ka yafa ma an tɛ se k'ale nkalon tigɛ a tɛ se ka kɛ kelen ye nka nɔgɔtɔya ni yɛrɛlabila bɛ fɛn min kɛra gasow kɔnɔna na bi o dɔgɔnin tɛ si ma bobo jula so an dɔgɔnin n'an denw tiɲɛ o bɛ k'o yɛrɛ bila yɛrɛlabila a kɛra n'o sababu ye ka kɔlɔlɔ caman don an ka furu na an bɛ intervention caman de kɛ kun na a bɛ ka furu ni sabi a bɛ ka tiɲɛni min don an ka société ni kɔnɔ bi n'ala tɛ mɔgɔ t'a lɔ nin ye Sakidi Sanogo ye mɔgɔ selila misiri kɔnɔ a ka baara lo fɔnɔ ka kɔɲɔmuso ni kɔɲɔcɛw ladi kɔɲɔkɛyɔrɔw ra bi a bɛ musow ladi saniyara ni saniya i ka so kɔnɔna na fɔlɔ ni cɛ yɛrɛ bɔra dugu kɔnɔ ka na a yɛrɛ preseni don k'a taa la dɔɔni a sigi preseni don ka sigi chaise ra i la yɔrɔ min na n'i wulila sɔgɔma mɔgɔ ɲɛnama bɛ i bɛ la yɔrɔ min na k'a la propre k'a sama k'a dakɛ o bɛ ka ɲi ka to kun digi fɛn min ka di cɛ ye cɛ ni yɛrɛ kere fɛ k'i sɔrɔ cogo min na bama dɔ ka fara i ka valeur nin kan i bɛ sabari dɔ kana bɔ ara quoi a bɛ sɔrɔ ni muso ka jijalo parce que muso ka ɲi ka kɛ chaque fois a ka to ka change a cɛ ɲɛkɔrɔ Imam Sanogo ma kuma musow dɔrɔn kan caman fɔra cɛw ma u ka muso minɛ cogow ra filɛ ka di masala ni filɛ ayiwa e yɛrɛ kɔni n'a faamuya ko sɔ min bi jɔra o lo bi i kɔnɔ funu muso caman kɛni tɛ ka yɛrɛ labɛn ta ko belebele ye fɛn min lo i bɛ taa ye ko kuma suruni lo nka a kɔnɔ ka dun e ma cɛw kumakan ye wa i ma ye ko cɛ caman kɛ no k'a fɔ ko muso nɔgɔni man di olu ye wa i ma o kɛ no ka muso nɔgɔni sigida jasi ɲɛ min e ma Baba Sanogo k'a seri ɲɔgɔnya ye wa e ma ye ko nɔgɔtɔya kɛ no ka furu caman sa anw ka jamana kɔnɔna na wa ayiwa an ka bi masala nin bi kɛ sababu ye ka faamuyali don mɔgɔw ka ko kɛtaw ra bari fɛn min lo ko belebele tɛ nka a bɛ nagasini dora an ka gaso ra dɔɔni dɔɔni ayiwa an bɛna fɔ musow ɲɛna bi aw k'a dɔn ko muso mana kɛ cogoyasi o cogoyasi a kɛra muso ye o a kɛra cɛ ye o a kɛra denmisɛnnin ye o e ni labɛn kɔni ka kan wagati danya tɛ wari danya tɛ dusukasi tɛ nɔgɔ ni mansi le bɛnni tɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ma fiɲɛ don i ka gaso ra a bɛ fiɲɛ don i ka kɛnɛya sira kan an ka bi kumakan kana na digi mɔgɔ si ra a ɲasini tɛ mɔgɔ ma ni an donna mɔgɔ gasira an bolo fila bɛ an kɔ bari kuma ye toden de n'i y'a tigɛ dɔwɛrɛ bɛ taa bɔ yen hali ni juma wɛrɛw yirara anw na an bɛ tila k'an sigi ni kɛnɛ kelen kan ka caman fɔcogo musow jogo ra ka tila ka ɲumanya fara anw ta kan ka juguya bɔ anw jogo ra o lo kama ɲasuma bɛ don an ka sigidaw ra ayiwa Njayi Sanu i ka nin kuma ni a diyara an ye bi baro nin ka di kosɛbɛ sabula an ye cɛw kumakan mɛn a kan an ye musow fana kumakan mɛn a kan nka ne kɔni bɛ min fana fɔ sungurudenninw ye n'i ba ko k'i ka wuli ka lɔ i ka minɛ nɔgɔ ko i ka so furan i k'i yɛrɛ dege a la sanni i ka taa cɛla sigiyɔrɔ la n'i ma dege fɛn min na i tɛ se ka t'o kɛ diyagoya la dɛ o ye kelen ye filanan ye min fana ye cɛw nkalon b'u da dɛ caman bɛ yen u tɛ wari di o ye tiɲɛ ye n'u ye muso furu ka don so kɔnɔ ka ban o tuma so n ka muso ko juru min b'i la o de tun filɛ nin ye e ka to yan i t'i y'u ɲɛkisɛ la tuguni i tɛ mɔgɔ min y'i ɲɛkisɛ la i b'i labɛn ka sigi k'o tigi kɔnɔ kuma jumɛn a bɛ don kuma min na a y'a sɔrɔ e dara i bɛ sunɔgɔ la a bɛ soli ka bɔ e bɛna mun de kɛ yarɔ o ye dusukasi ye dɛ muso nin bɔra sisan k'a fɔ o ye ko camanw ye o tuma hakililaw de don k'a di cɛw fɛnɛ ma u ka sabali furu ye bɛnkan ye n'an bɛnna kow la saniya bɛ na ko bɛɛ bɛ na ko bɛɛ b'o kɔnɔ awa nin tun ye Njayi Sanu ye ale ka kumakanw ye kuma b'i bolo i bɛ fɛ ka dɔ fɔ wa n'i bɛ fɛ ka dɔ fɔ ayatu ni ala ye nɔgɔ caman yira anw na an bɛna an sigi ni kɛlɛ kelen ka dɔɔni fɔ cɛw jogo jugu ni ala sɔnna ma Njayi Sanu o tuma na a k'an bɛn juma wɛrɛ nin tun ye Njayi Sanu ka kumakanw ye ka bɔ Burkina Faso VOA ka laselikɛla don juma o juma ale de bɛ musow ka kɛnɛ sigi an ka kunnafoni kɔnɔna la k'an bɛn juma wɛrɛ sisan an bɛ tɛmɛ ni an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye Siyaka Tarawele bolo. Athlétisme n'o ye boli biribiri ye Kucala AS Alanson jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ Mali la a b'a nin yɔrɔ ta a ɲɔgɔndan caman kɛnɛ kan jango Kade Kunda AS Alanson bɛ jɔnjɔn caman ta ani AS Alanson de Kucala section athlétisme ɲɛmɔgɔ Dawuda Keita masalala a y'a yira ko ale ka tɔn wasalen don misali kelen bɛ yen
a b'a ka kumakan daminɛ n'o ye an ka lamɛn. San bantɔla la fédération tun kan ka taga athlétisme de la Niger dans le cadre de l'AS an ka athlète kelen tun choisir la mais yɛlɛmayɛlɛmaw dɔ y'a to o compétition ma parce que an ka athlète yɛrɛ hors de mission yɛrɛ bɔra fu tun kan ka ani athlète wɛrɛ tun kan ka taga Mali représenter AS kɔnɔ o hukumu la. AS Alanson ye athlète caman kalan n'an ko k'u former a ɲɛmɔgɔ Dawuda Keita. O dɔw ye contrat sɔrɔ ka taga Bamakɔ an ka muso dɔ tun bɛ yen Lui Cissé vraiment au niveau national ani niveau régional là elle était très bien et puis an y'a fɔ denmisɛnninw ye fana u tɛ dan athlétisme dɔrɔn ma u bɛ kalan kɛ parce que an b'u dɛmɛ u ka kalan fana kɛ parce que denmisɛnnin n'i bɛ sport dɔrɔn kɛ n'i ma kalan i b'a ye i ka dɔnta bɛ tɛ taga yɔrɔ jan na parce que kalan de fana b'a to i fana bɛ fɛnw dɔ développer kalan et puis athlétisme fana ye wagati ko de ye n'a sera yɔrɔ dɔ ma il faut que ni kalannen dɔ i ka se ka reconvertir ka fɛn wɛrɛ kɛ mais n'i ma kalan n'i ye sport in dɔrɔn kɛ i b'a ye i ka sport tɛ nafa ka ɲa. O b'a yira k'a fɔ ko athlétisme n'o ye bolibiribiri n'a ɲɔgɔnna caman ye Kucala mara kɔnɔna na a ka kɛnɛ kosɛbɛ ni ye Alanson ka baaraw ta. n'a ka kɛnɛ bɛrɛ a ka kɛnɛ kosɛbɛ yɛrɛ dɛ a ka kɛnɛ kosɛbɛ yɛrɛ dɛ n'i ko Alanson kɛ ni Kucala athlétisme na Kucala ka bɛɛ bi i yɛrɛ y'a la bɛɛ b'i yɛrɛ y'a la et puis bɛɛ b'an dɛmɛ a la an ka autorité a kɛra autorité administrative ye a kɛra politique ye u b'an dɛmɛ a la ka misaliya ta n'u taara Bamakɔ u bɛ taara yɔrɔ wɛrɛ n'u ye jɔnjɔnw sɔrɔ an ka autorités yɛrɛ de bɛ bɔ k'u kunbɛn pour que a yira denmisɛnninw na u taara Kucala de kunkɔrɔta et puis u ka dɛmɛ fana b'u ye u ka dɛmɛ a tɛ kɔ tigɛ u b'an dɛmɛ politique ko t'a la foyi t'a la autorité administrative ni politique ani dugu opérateur économique bɛɛ b'i seko k'a la inchallah an ɲini b'i fɛ de don nataw la an ka se ka denmisɛnninw ka se ka former u ka taga niveau national la u ka taa niveau international la yalisa an ka se ka Jeux olympiques min n'an bɛɛ b'an sigi k'a lajɛ don dɔ athlètes ka bɔ Kucala kɔnɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Siaka Traoré kala seli don. Ayiwa nin de tun kɛra kunnafoniw ye an ye minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan bi jumadonya in na ka laseli kɛ aw ye nin bɛna dansigi kɛ an ka dɔgɔkun yɛrɛ kunnafoni na kuruba la a bɛ jɛmukan ninnu sɔrɔ an ka pagew kan réseaux sociaux kan Facebook Instagram ani YouTube ani an ka bɔlɔlɔ siraba kan www.voabambara sanni an ka wuli k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Mohamed Touré sɔrɔ sisan fitirimagɛn waati la nɛgɛ ɲɛ 19 kuma la ayiwa an b'a fɔ kɛnɛ kan bi a bɛna kuma Donald Trump n'ale ye l'Amérique jamanatigi kura ye min ye kalikasiɲɛw kɛ nin y'a tile damadɔ ye a ka kalikasiɲɛ dun a ye danatigɛli caman kɛ ka kɛɲɛ ni fɛn caman ye yala farafinna jamanaw bɛna se ka u ka baarakɛɲɔgɔnya tɔnɔbɔ cogo di sisan ani l'Amérique jamana fɛ sabula a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko dɛmɛ min bɛ kɛ ka taa farafinna jamanaw la awa ko dansigi bɛna kɛ o bɛɛ la n'aw bɛ fɛ k'aw da don baro in na o kuma aw ka Mohamed Touré sɔrɔ sisan fitirimagɛn wagati la nin tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye ayiwa a k'an bɛɛ waati wɛrɛ ntɛnɛn dun aw bɛ Mariam Tarawele sɔrɔ Malikura kɛnɛ kan. An bɛna tali kɛ Donald Trump seginna Maison Blanche la ka kɛ Amérique jamanakuntigi 47nan ye san 4 bɔlen kɔ a y'o welewele da a ka kalikansiyɛn o jɛmukan na tɛnɛndon ko Amérique ka sanu sarati daminɛna a ye layidu ta ko jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sanni ni feere hakɛw bɛna sigi ni ka salen gosi jamana wɛrɛw kan wa a ye jatigɛ wale sariya yamaruyali dɔ laseli kɛ Mexique dancɛ la o min ye jamana kɔnɔtalaw kɛlɛli dɔ ye mun de bɛ se ka sɔrɔ Donald Trump ka fanga filanan nin na farafina gun jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée